n'est pas trop polyglotte. Il y a comment il faut. Il y a Mali Moussofo. Le gouvernement membre Befo. Ministre de la Justice, de la Communication, ministre de la Promotion de la Femme. Où nana ka fratoka. Parce que le gouvernement Kumba ka ira Malion là. Ko Moussoko. Fait un bas de doambulu. Nko. Ko jamana mina muso te bonya geleya do beke muso ka o jamana te se katanye o de kama kabni Mali indépendance ta nawya ye muso folo première république deuxième république troisième quatrième nawya ye u ka stati kono o ye ka muso ka yirwa u ka violence kele ni bingali min beke muso ka muso bi ka jeni ka dabla. Donc, continuer, vous êtes en train de lire de mon bambara là, l'essentiel c'est de comprendre. Vous savez, c'est pourquoi on ne parle pas leur langue. Et là, si ce n'est pas châtié, alors que le bambara c'est comme l'anglais, l'essentiel c'est que les gens comprennent. Le reste là, on va vous corroborer, même si on le met dans l'eau, on dit que ni irita corroborer, halina est sans que me dit qu'on a attaqué pas manaï. Donc, l'essentiel c'est qu'on a femme. Ko jamana Mali la ma shimba be Malion be kamen sisa barakelaw be minu fe musodo ma shi kanu doga waliden de do ube bara la awusara no bara manya ako wari duma ka fara nyona me ka ko kibe na jagwa fanga sengaka ka chi comme ya ki ka jondo ako dabla malien ni moko mi yoke ministre de la justice abio kibala parce que tous les Maliens ont des droits et les héridos fait o tient de c'est la vérité muso do kumbe mejaula be manganchi kabe muso ka droit de défendre jaja alere kaso adde muso tara barkala do ci foya senkari kasoro ale be mejaula dongo kabini ne oye. Il y a le Mkwamako, avec Malion trompé. Ne me sera qu'à Bognotouni, parce que vous êtes galon de là. Donc, au cadabla, Malion Bekele, Anga Bé protégé. Go Jamana Mina, Ima Mousso Lagé, comme Ide Moussodo, Imusodo, Ibado, Iba Moussodo, au lieu de Bikem Roye. Nous le disons qu'à Kemroye, Bikem Bagano. Ya ni baganta ni adamaden ta yabla bagan fe na yi sanduru ke adamaden ti ad se ka ke adamaden tu abeto bagan ya lawo ad se ka kuma ad se ka tama mais mogo min bita kabni wolola fibini numbeke we musode ni wolola fana ibani ba muso lu de ba hakli nyuman dima si par exemple demisonu chamambe ole ku ba muso kata kuma nyuman fuyo vous avez la vidéo de télévision là. Vous avez ka gauche, dem be ka afa gauche. Ulu nyana o de beke. Ka so jamana min na ube fidu nun dla. Ulu ka jamana ate ira u jamana ulawo. Ubanu fere anga mgoma puka nga laje. O de banga jamana che. Unko ko dondo la. Che dona na ku kanga takelela. Ako jonde be sira musonyi. Dogo ne do. Ako donde sira musonyi. Donc il faut que nous de chefaridu cey ko sisa cien la minum be siraw comme soñi ne bulu de tabul de kelati gaw ne voriyande taranu yum se ka foyke ni kuli la dron ou be do sola ou de sokono be dige ou muso grefe ko nous be ta kelela parce que ba do nous tala kelela nous me gagner nous segina kana se ka ko muso laje donc nous de chefari be kanga sira muso ni togo do Chefaride, Mousso, Ide, Iba Mousso. Ne o kuma barkama de fuka fo Mali autorité be anga franyonka. Anga ko beke. Mais avec doni parce que be na kala da bui. Tuba bu be yoro do be. Ba fo go droit te chebolo. Mousso adeni wulu. Che do be amuso tara don juste la kale ta fait. Malien de do ya kamina to ku chekenema ko mun de kara
fo juge ko e muso ti fɛ tuguni ale n'a ka minɛnw bɛɛ taara kɛnɛma u y'a gɛn a nana maliyɛn furu a ye den dama dama sɔrɔ ne yɛrɛ taara fɛ a ko ne ma sisan de a y'a dɔn k'a furulen don donc bɛɛ ni hakilina ye bɛɛ ni kala dabu ye an ka ko bɛɛ kɛ mali muso ka se ka yiriwa mali kɔnɔ u ka se ka n'a lajɛ yɔrɔ wɛrɛ la ko yen ka ɲi ka tɛmɛ olu ta kan pour que maa wɛrɛ ka na an fɛ k'a lajɛ an muso bɛ yiriwa cogo di olu fana ka se ka kote mais le contraire an t'o fɛ donc u ye welewele bila bɛɛ ye i ye layidu dɔ ta fana muso min a fɔra k'a cɛ de y'a bolo fila tigɛ ko ministre ma n'a bɔra hôpital la ne yɛrɛ b'u reçoit en audience a filanan mali gouvernement état yɛrɛ bɛna ta ka sen fila in n t'a dɔn parce que i y'a bolo fila i y'a ɲini ministre fɛ a hakɛ ye joli a ko k'ale t'a dɔn n ko en tout cas hali n'a ka ca mali gouvernement bɛna se k'o k'a la o bɛ kɛ état tɔgɔ la mali gouvernement tɔgɔ la hali ni premier ministre min y'a fɛn signate en tout cas o bɛ k'a ka droit ye o bɛ ŋaniya yɛrɛ de don an b'a dɔn k'o ka dɔgɔ mais ŋaniya yɛrɛ de don ka aw fo ala ka barika don aw la ala ka hakiliɲa di aw cɛw ma u ka se aw ka jamana ka se ka yiriwa ka taa ɲɛ ka barika don transition hakili ɲuman d'an ma n'an filila yɔrɔ min na fana an ka se ka segin k'o ka réparer o de ye cɛya ye merci bien beka est-ce que nga bamanankan n fara deuxième année la ou bien n bɛ dɔ ko ko ye CP sɔrɔ